bi an bolila ka na Badugu Joliba ani a sifinnakaw an bɛna baro kɛ cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na Mali ale ka bon kojugu o tuma na bi an kɔni an bɛ Badugu Joliba an n'a sifinnakaw bɛna baro kɛ masala kɛ ka aw bɛɛ lajɛlen nafalan bɔ a la aw ni ɲantuma kɔri baasi t'aw la an bɛ Badugu Joliba yan ye dugu belebeleba ye yan ye dugu tɔgɔbɔlenba ye dugu barikama don nka kunu Badugu Joliba kununama a n'a bilama ko danfara bɛ ka kɛ a la o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye kunu cɛw olu tun bɛ furu kɛ u selen tun don musow la an y'a jateminɛ bi ko n'i donna Manden Badugu Joliba k'i b'a sɔrɔ ko musow selen don cɛw la a y'anw dabali ban musow sera ka se cɛw la cogo di ka cɛw balolen tu kunu cɛw de tun bɛna fɔ k'a bila yɔrɔ min na a tɛ wuli ka bɔ yen nka bi aw nana a ye ko in bɛɛ tiɲɛ a y'an falakaw ka baara kelen u ye san caman kɛ ka baara min ka yiri min turu aw nana dɔrɔn a y'a yiri tigɛ a m'a ju sɔn a ma yɛlɛ yiri la mɛ aw nana k'a bɔn yiri tigɛli kan ka yiri kan k'a ju tigɛ ko labɛnnen aw y'a tiɲɛ mun nana ni musow ye bi musow ka aw gérer mun n'a kɛ k'e ta i lɔyɔrɔ muso i ta i lɔyɔrɔ wa diɲɛ yɛrɛ ɲagamini fɔlɔ e tun bɛ woro tan tigɛ k'a bila muso kɔ ka na di den ma mɛ bi i m'o kɛ i den b'a fɔ k'a ko puwa ko nin tɛ n'a soirée a yɛrɛ b'a ta ɲini ka na n'i ma bɛn o ma a b'a ko bɔn bɛn y'alu to ye e bɔ a min n'e tɛna to denko kɔngo la jago i na sɔn i den t'a ma dɛ wa an si diyabagatɔ tɛ ka sɔn a ma dɛ an jagoyalen de ka don da dɔ fɛ min t'an tabiya de fɛn in nalen Manden fɔlɔ i tun tɛ nin bara yan bi ne tɛ ye ko muso ɲini ka na ne yɛrɛ muso ye ne fɛ yan bi na i tɛ rasi lɔn an tɛ bɔ yɔrɔ lɔn mɛ foyi m'a la sa ma an den ne ɲini bɔlɔn fɛ ka na e tɛ muso falo i t'a balo i t'a kabila yɔrɔ e min'o ye ten k'o ta ten e bi tɛ moto ni mobili de essence minɛ ba i t'o bila bɔn bi furu le ten a tɛ k'a k'a kɛyɔrɔ a kɛlen wuluden tari i bolo minɛ bɛn min ma ala de b'i bɔ a rɔ wa an y'o le tere la Manden bi sinon an ye Manden min bi i mana an bɛnba yɛrɛ su la wuli ko kɛwale min ye bɛɛ i b'a ko wa la kaburu rɔ k'a tɛ se ka kɛ mɛ ne tɛ dɛ a se le t'an ye tugun mara i tiɲalen lu i tiɲalen bɛɛ dɛsɛli kungo la e mana fɔ bi ko i kɛtɔ k'i dɔgɔnin den di a b'a ko wa i t'a di ne na ni wolo wa fɔlɔ ta tun tɛ dɔgɔnin na Manden yan ta tun tɛ mɔgɔ si la lutigi ta tala bɛɛ de mɛ o lutigi fana caman de na kɔmɔgɔ janfa an y'o le tele la bi ne kɔni bɛ se ka min fɔ kuma rɔ fɔlɔ degun min bɛna kɛ Manden ka yɔrɔnin ni naari kosɛbɛ mara tiɲalen ɲɛfɛ a tiɲalen kɔfɛ a tiɲalen tɛma mara fɔlɔ muso i tɛrɛ dilan na hali fɔlɔ sinayarɔ i tun tɛ karisa den ni karisa den e tolo ye la mɛ bi sinayarɔ tiɲali le bi sinayari ɲali tɛ sinayarɔ tugun fɔlɔ sinaya tɛ an kɛ ɲɔgɔnɔ bɛn ka lu lɔ mɛ bi ta an kɛ ɲɔgɔnɔ tiɲɛ ka lu ten bɔn ne y'o le tele la i minɛ muso fila ta bi kala i minɛ saba ta bi kala kelen min yɛrɛ e bolo n'ala ma farati ka o sinamuso fɔlɔ ye e bɔ an ɲa i yɛrɛ muso musonin kelen sinamuso a kɛ dɛ ni muso fila ti kun kelen min y'i bolo a sinamuso tɔgɔ k'a kɛ kana tɛmɛ k'o la dɛ a fɔ ko ne le n'o f'i ye jeliba yan bi muso kelentigi i muso sinamuso le tɔgɔ k'a furu kɛ wa o dalilu mun ni muso kelen e bolo e musonin kelen a k'a lɔn ko e bele dɛsɛ la n'ale dun tɛ a den dun tɛ e mako tɛ ɲa n'i ma sabati i bɛ sa i bo dɔ i bolo ye a sinamuso jɔ ne tɛ wa e minɛ ko k'a b'a disi la parce que a den y'a kɔkɔrɔ wa bɛɛ kɛ kusa ni i den fɔlɔ i kunbalen i minɛ filanan ta n'ala ma farati kan i den fɔlɔ i b'i muso la wa o muso bɔ kan bɛɛ k'e bɛrɛ ko n'ale kɛlasigi la mɛ n mana den y'a teli la mun na la s'i ma muso kelen ko tɛ wa muso kelen sinamuso y'a kɛ di kɔntɛ fɔlɔ i tun bɛ tɔgɔtigi le ɲini Manden yan i bɛ barikama ɲini Manden yan mɛ o tɛ ka kɛ tugun n ko bi muso faden ma a kɛ e min muso fɔrɔsɛ bi n'a ma di a ye k'i den dɔ e den min kɛ di a b'o ten n'o kasira a b'o k'e bolo malalen t'i fa ma kɔn o bɛna sɔrɔ a bi n b'a jaabi o fɔlɔ muso nin fɔla furukɛ ma k'i bolo malalen t'i fa ma a bɛna sɔrɔ yan bi n b'a ja sama ka b'o rɔ ala le bɛ fara i kan n'o tɛ i b'i si yɔrɔ ɲini dɛ ala le bɛ fara i kan n'o tɛ i b'i si yɔrɔ ɲini dɛ o de kosɔn galakanbɛrɛw kɛkɔrɔba bɛ taari mɛ min bɛɛ walila ka min to ɲuman de t'i kɔ so an bɛɛ kɛ yafa muso le ɲuman dɔgɔyalen sinon fɔlɔ Manden yan lu kɔnɔ kɛkɔrɔba lu fɛn bɛɛ bɛ kalifa mɔgɔ kelen la jiginɛ tile b'a bolo nasɔngɔ ko tɛ yen
muso bɛ nakɔ sɛnɛ ka ɲugu sɛnɛ ka tiga sɛnɛ ka taara tuguni ka se tɔmɔ ka nɛrɛ kari k'o kɛ narɔ n'o n'a ma diyan ko i bɛ minɛ k'i gosi k'i binna ma bɛn mɛ bi e na sɔngɔ di la i mini farati k'i muso ten i muso ba yɛrɛ b'a fɔ ko na ko kɛlɛsigi ma se jɔnya ma a y'o fɔle ko muso bɛɛ jɔn k'i den b'i hɔrɔnya e ma sɔn jɔnya ma jɔn ka t'e kan hɔrɔnya e bɛ sa jɔnya le rɔ wa o le tele bɔle bi muso bɛɛ jɔn de le muso den de b'a kan hɔrɔnya wa muso si tɛ bankukolo kan ko min na kɛlɛsigi kɛ tiɲɛ kan sinon i ye kuma dɔ i fɔla ɲɔgɔn nɛgɛ kuma yɛrɛ dɛ ko mun y'u muso den barika la tiɲɛ t'o rɔ mun y'u kɔrɔ ne kɛ n'a se tɛ n ye bi mɛnɛ se sɔrɔ n bɛ taa sara kuru dɔ i mɛnɛ den min wolo bɛ to ten ko sɛgɛn kɔkɔrɔ tɛ tiɲɛ t'a rɔ dɛ sɛgɛ jenina tɛ wala tele kongo kɔnɔ mun nana bolo ni bugurijɛ tɛ n k'a tele na tasuma funtɛni na sɛgɛn kɔkɔrɔ ye dɛ bi muso ile tɛ ka kɛlɛsigi kɛ tiɲɛ ni telen kan kɔntɛ ni muso y'a kɛ tiɲɛ ni telen kan kana den wolo i den ko mako tɛ sa mɛ bi fudu le kɛlen sununkun kan tigɛ banna ni bulu ka ɲi k'u tɛ duguma bɛɛ ko a denni ye bolo nɔ tɛ ko c'est bien c'est bien c'est bien bien laban tɛ kunnakunna ni a kunnakunna an bɛɛ da bi bɔn bi muso fudu le ni ala k'an bɛɛ sababa ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin kuma in tan don kisɛ kelen t'a jɛ ni kun y'a dan ne yɛrɛ ma émission banna o parce que a ye kuma min fɔ sisan nin ye Mali bɛɛ ɲɔgɔrɔ kuma nin tɛ Manden yɛrɛ bilen nin ye Mali bɛɛ ɲɔgɔrɔ kuma ye nka an tɛ se k'ale ka kuma to ten parce que a y'i bolo ɲɛsin mɔgɔ dɔw de ma n'o y'an balakaw ye an bɛ gɛrɛ an balakaw la u fana ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ka kuma kan an muso tɛ furu fɛ ka sababu kɛ nata ani dɔkɛbaliya parce que ni fɛn tɛ cɛ bolo muso le kan ka dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ mais n'an ko k'an lo wɔrɔ k'an to fɛ an ba y'an bɔɲɔgɔnko wɛrɛ i bolo furu man di bi muso ye ka sababu kɛ pare jugu ni a kiriti ka taa ni malankolonya ye de ne yɛrɛ ye muso de masa mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i b'i da don i kanko bɛɛ rɔ k'a bɛɛ ɲɛfɔ ne bɛ se ka sɔn dɔ ma dɔ tɛ se ka sɔn o ma dɔ bɛ sɔn ko dɔ ma ne yɛrɛ tɛ se ka sɔn o ma mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i b'a problème bɛɛ ti kɛnɛ kan ne bɛ kuma muso le ye an k'an tɛ siri an ba ye mun kɛ an k'an jija ka tɛmɛ u la mais bi muso kabiri sanubara donna an yɛrɛ a joliba kɔnɔ yan an ti taa furu mara bilen an ko wari walikɛ b'i tolonga na fan bɛɛ fɛ nafolo nɔfɛ ka sababu kɛ pare de furu man d'an muso ye mais min fɔ ɲɛna comme kuma ma nɔgɔ jamarɔ kuma ma nɔgɔ ne tɛ se kuma la muso to ye yan muso to ye yan n'an ko k'an ka furu den barikama wolo an ka kɛya tɔɔrɔya kun ka kɛ ŋɔɲa kun ka gɛlɛya kun k'an sen bɔ manamana pari rɔ muso kɛmɛ le diɲɛ kɔnɔ ni ɲɔ ɲalen ne don bi a kɛlen ka muso bila ko sugu bɛɛ lajɛlen na muso kɛmɛ diɲɛ kɔnɔ bi u si tɛ ka furu mara ka sababu kɛ wari kɛ bɛ mun di i bɛ jɔ o rɔ i b'i yɛrɛ di kɛ bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ma wari nɔfɛ a nafa dɔgɔyalen denbarika ma taa ɲa dugu rɔ tuguni si wɛrɛ tiɲɛlen kɛ i bolo ka sababu kɛ parɛri wari jugu ani walikɛ kanu ne kɔni bɛ min fɔ muso ye an ka sabari an ka tugu an kɛ i kɔ o le ka di ne ye min ne fɛ o wele cɛ bako bibi na an ye jateminɛ dɔ kɛ kunu cɛbakɔrɔ tun bɛ se ka muso 4 furu a b'a bɛɛ sago k'a ye dilanko ta fanfɛla la parce que fɔlɔ an tun bɛ yiri matarafa fɔlɔ cɛbakɔrɔw tun ka kɛnɛ u ni na nka bi musow kɛlen don tulonkɛkɛlaw ye ko parce que ko cɛw dɛsɛra dilan na i ka muso furu i kana diɲɛ wari d'a ma i kana diɲɛ fini sanga d'a ma mais a siyɔrɔ ni dimi fɛnɛ o fɛnɛ kɛlen don magosaba ye bi dɛ mun nana ni o ye kamara i n'i da maga kuma min na sisan kɛ kuma o ta yɔrɔ o kɛ jan dɛ ni y'o kɛ o kalama kuma o su dɔ tɛgɛ ko tɛ karamɔgɔkɛ de depuis an fitinin ne yɛrɛ min ne bolo kolen n san 20 san 20 ne sigilen nɛgɛ kɔrɔ san 20 kamare ne san 20 ne sigilen nɛgɛ kɔrɔ san 20 ka tila ka san 10 fara o kan ka sɔrɔ o yɔrɔ ka muso furu k'o di ne ma kamare ne ye yɔrɔ min na sisan o ma se fɔrɔ o ma se fɔrɔ dɛ nɛgɛkɔrɔsigi o n'i y'o yɔrɔ bɔ a rɔ a tɔ bi i ma don kɛrɛfɛ ka sigi nɛgɛkɔrɔ joona
awɔ a fanba le y'o de a ne ma kalan dɛ ayiwa ne n tɛ dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ de ayiwa a ye mɔgɔ kun bɛ ɲininka o la fasa fɛn min y'a de an k'o tɔ to yen Simo kɔnko ma o fɛnɛ nana n'a de bi den i den san 12 a kɛmani ani i den san 10 musomani walahi e ka to k'i dogo sɔn ka i dɔ gɛba a y'a fɔla fɛn dɔ ma sa ko telefɔni ni a y'a lala i ɲa kɔrɔ tan a ye fɛn min dɔ gwɛla o kɔnɔ ala k'i ni ɲa la o kan a bɛɛ selen ka sɔrɔ i ye i ba kɔrɔ a bɛɛ selen ka sɔrɔ i ye i ba kɔrɔ wa kɔnko ma wele fɛnɛ fasa yogo na ha fasa minɛ yogo wɔrɔ a karamɔgɔkɛ den fasa yogo ni e san 30 ko e selen san 40 ma ko e kwa baara ɲuman kɛ o se kɛla wa ayiwa fɔlɔfɔlɔ min bi ala na ɲɔgɔn na den wɔrɔ dɔ bi kɔn tulonkɛ wɔrɔ dɔ kɔn kama sibile kɔn i bɔ denmisɛnnin fitinin dɔ sɔrɔ i b'a ko den dɔ mina den bilakuru i den ni ɲɔgɔn na kɔn a ye ɲɔgɔn ma mun na o san 12 san 13 o minɛ se san 30 ma o ye se ko kɛla n di ɲɔgɔn kɛ wa san 30 n'u ma fila kunun k'i la muso fɛ a dɔ kɛ i t'a di ne kɛkɔrɔba in ma ka dɔ kɛ tan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ najini tɛ angɛrɛ tɛ kɔnko maari ani bolokoli joona n ye min lɔ o de n'o tɛ farafin yiri ye dɛ bili e kan ka dɔ lɔn farafin yiri o rɔ farafin yiri le b'a kɛ tan dɔn k'a kɛ gwaki o baara bannen walayi bilayi lamɛnbagaw o k'a hakɛ to dɛ parce que i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen n'a ma fɔ a cogoya la a tɛ faamu quoi fo k'a ka fɔli i m'a fɔ ma u bɛ taa tubabu yiri ta sunu a bɛ kɛ kɛk nɛgɛ fasa yɛrɛ bɛ wuli k'i yɛrɛ farikolo bɛɛ tiɲɛ e mago bɛ ɲa e mago ɲana dɛ mais kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ i t'a dɔn mais n'i ye farafin yiri ta o b'a dilan dɔn fo ka n'a k'i sago ye n'o wula i bɛ san 60 kɛ san 80 kɛ wala bilayi n'i kɔrɔla dɔ tanɛgɛ le ye o y'a alimɛti de caw a b'a minɛ awɔ fɛn t'a la Batulu wa nin ye Batulu ye walayi karamɔgɔkɛ sisan bi kɛyi an ka dɔ fana fɔ an kɛyi ma dɛ muso 1 bolo ye 2 i bolo 3 fo 4 u ye k'i ladon ka ɲa i tɛ to i danbe la sa i t'i miiri bɔkolo ma kɛ k'a fɔ ko e ye baara dalen dɔ ko e ye 2 le sɔrɔ la n'o kɛra dɔrɔn muso bɛ bɛrɛ i kɔ i miiri bɔkolo ma ba in i k'a dɔn k'a fɔ ko muso dɔ ye kɔ so nafolo min y'i bolo dɛ o di balima in ma ni sigida la i kɛ ala ɲini muso min y'i bolo t'o ma o tɛ bɔ fo a ko a putu a mun de e ɲɛ tana le o de musomaninw yɛrɛ de b'i ɲini o b'i ɲini kɛ e b'a dɔn sitanɛ b'u la sitanɛ b'u la kɛ n'i wari b'i kun k'i bɛ dɔɔnin sɔrɔ ka ban i bɛ baara ɲɛnama na e b'a dɔn muso dɔw bɛ yen u ti hali baara pour que i ka ɲɛsin u ma o tɛ yan donc i seko t'a bɛɛ la o baara n m'a fɔ baara tɛ ten yan dɛ mais e kɛ jɛnɛya n'i ye ala deli ko karisa watɔ ne baara ko ka an kɛ jɛnɛya kɛ n'i fana ye ala deli o baaraw tɛ minɛ e k'o cogo di n bɛ min f'i ɲɛna muso y'i ka bɔ ko a yara yɔrɔ ko dɔ a la o ni kɛ fana mi dɔ ja bon na a bɛ bɔ kɛ i t'i gwengwen i k'i sago k'i yɛrɛ dɔn e k'i ban o ma e b'i ta to i bolo bon na quoi i sen dɔ yara n'e nana yɔrɔ n'e ma se ka fɔ kuma ta nɛgɛ la fɔ kuma ta tɛna bɔ quoi i wusu a b'i wusu dɛ a kɛ di o fana ma koyi k'i sigi ten k'i dɔ minɛ ten a tɛ sɔn n'o ma f'i k'i bɔ i cogo la dɔɔnin k'i fari dɔ wasa Sise o de y'a ko diya la Sise n kan yɔrɔ min ma mais n kɔni bɛ min fɔ a n'o gɛnbaga ye a lamɛnbaga ye a k'i toloma lɔ dɛ e kɔrɔ tiɲɛ dun kɛ maninke ye ko ten ko tolon yɔrɔ min na sɛbɛn ye o ye dɛ walahi i mana mɔgɔ dɔ ye i mana kanu i jija i ka fɛn dɔ fana di a kanubaga in ma o tɛ yan wa a na Batulu ɲangi kanu ni kanu ma kɛ fɔ i t'i dɔ jɛ fana ko o kanubaga dɔ fana t'a da i ma sa o tɛ yan n bɛ ne ko e y'a dɔn wa n bɛ fɛn dɔ da a ma fɛn dɔ n bɛ fɛn dɔ di a ma cɛ i ma a ko kɛ ka yɛrɛma dɛmɛ n'o tɛ sisan muso y'a i ladon man di dɛ cɛn tɛ kɛ don ye kelen ta i ladon la i bɛna kelen a y'a fɔla de k'i na i ma dɔrɔn ko ka i bila
imina ma nɔgɔ kan bila mais ma nɔgɔli tɛ min nɔ i seko kɛ nimisa tɛ min nɔ o kɛ kɛmɛ min f'i ye bɛɛ tɛ se senanko kɛ la ɔ bɔn o fila duman de di to a ma ni a ka to k'i ka teli yiri ma a kana teriya ma dɛ ɔhɔn wari bɔtɔ min nɔ ayiwa tomi manden tomi ayiwa tomi fɔda bɔ ka kɔgɔfin ka yɔrɔ k'a bunte ɲɔgɔn na tomi kelen nin kɛ tarawele kɛ imini o mugan i da kɛ siri do o i da kɛ i nanga ka mugan o i bɛ tasali dulon i yɛrɛ la a tɛ bi karamɔgɔkɛ i mini kɛ tɛ bɛ tasali dulon i la a tɛ bi i kelen n'o de gwaki kɔgɔfin tomi fɔda a lamɛn n'a fɔra k'i k'a bɔ a bɔ ɲama dɛ ba ɲɔla i tɛ dɛ ma i kana wa maliyirini sun bɔ n ma maliyirini f'i ye dɛ tomi i bɔ tomi fɔda bɔ k'a laja k'a susu ka kɔgɔfin dɔɔni k'a rɔ ɲɔnɔ n ma kɔgɔ dɔɔni f'i ye dɛ tubabu kɔgɔ n m'o f'i ye dɛ kɔgɔfin misi ye min kɛla nin ko ham i ko to o ham min kɛ o de kɔgɔfin bɛna de bɔ o ham k'i dɔn tarawele ni do mugan ko i wusu o la n ko ɲuman i bɛna wuli yɔrɔ k'i lɔ ayi i bɛ tasalen gulo i la a tɛ bi furu fɔlɔ si kuma la mais bibi na tiɲɛ yɛrɛ la furu sa joona teliyalen don kojugu an bɛ ɲɔgɔn furu bi sɔɔni dɔrɔn i b'a ye tile kelen tile fila mɛnenba san i b'a ye mankanmisɛnninw bɛ daminɛ f'a bɛ taa laban furusa la an tun t'o dɔn mande mun nana n'a ye mande n'a balo na furusa la gɛlɛya yɛrɛ ma ni tun bɛ furu sa ni an ye joliba yan bi ni tun tɛ muso furu nafaji k'a gɛlɛyalen ka gɛlɛya ko k'a furu sa n'a furu bɛɛ sala Nɛɛmuni taa muso de yan an y'a furu ɲɔgɔn bɛɛ bɔ yan an bɔ yan ni nafaji dantɛ la an bɔ wari bila furufɛnw bila yiri kɔrɔ ka segin o fana bana ya furufɛn ta ka segin bon n'i da sa dugu kɔnɔ i ko taa sa wɔrɔ o jangata a tɛ nɔgɔya quoi mais an yɛrɛ na barika bɔ a rɔ ayi ko san k'an bɛnbakɛ ko in n'o le kɛ minɛ a ye fana kɛ segin tan a ye segin bani ko diɲɛ yɛlɛma de diɲɛ jɔn a dɔn tele min nin k'a bɔlen y'an fɛ bi le a tɛna wa bi y'an fɛ an bɛɛ bangelen k'o to ten dugukolo min ni mɔgɔ si ma nin lɔ ala n'a lɔ a t'a fɔ la ko n'i tɛ so lɔ ji woyo siya kan k'a mɛn o mɛn ma ko ji woyo bɛ so nin ka di wa ko ji t'a folon kɔrɔ bila ɔ an mɛn o mɛn an segin to an jugu kɔrɔ ma an mɛn o mɛn an bɛ segin an jugu kɔrɔ ma i komi an y'a gɛrɛnnamugu in na yɔrɔ dɔ i fa ye sisan farafin yiri ko dɔ k'an k'an ma don farafin yiri la an kɛ den bolo ko joona yi dabila kɛ n bɛ min f'i ye n bɛ min f'i ye i muso mana jigin dɔgɔtɔrɔso la a mana boloko kana n'a ye u b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ye k'i den ta don ala nɔ fɔlɔ ne yɛrɛ depuis ne ma bange ne tun b'a mɛn ko fidasi i ye fidasi ye la tugun o fidasi tɛrɛkɛla cogo di denmisɛnnin mɔgɔ minnu kan kɛ selijɛ a don ye san 20 ni kɔ sanji 20 ni kɔ a don i bɛɛ mina ka i lasigi bara dɔ ka sini ɲɔgɔn fidasi di bi ɲɔgɔn solomaden bɛɛ kun bɛ gɔnnan bara dɔ jɛnbe fɔlɔ ye jɛnbe fɔ la a bɛɛ damina depuis surɔfana mana damu fo kɛ fayiri se kɛ jɛnbe fɔ la dugu bɛɛ la munumunu fayiri da la solomaden bɔ sigili wɔrɔ ni o banna karamɔgɔkɛ de ye solomaden yɛrɛ i bɔ a sɔrɔ solomaden selijilen sisan a ye misi gɛn wɔrɔ ɔ mɛ bi den seliji kɛ k'a ko a misi gɛn wɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ ma bɔ a ba kɔrɔ o se ko a misi gɛn mɔgɔ min ma bon n'i y'an ya furu jate min na an b'a fɔ ko muso in ma ɲi tiɲɛ de dɔw yɛrɛ b'a ko cɛ in ma ɲi tiɲɛ bɛɛ de mais jamana ni n'a sariya min la yɛrɛ k'u n'a tɛ so kɔrɔ ko jamana nin k'o don jigin bani ni muso ka tribunal la siɲɛ kelen k'a ye wale furusa la tribunal k'i ɲininka e k'a fɔ k'i ye muso fɛ a b'a fɔ k'a ye wa fɔlɔ sini a y'i wele la a ye wale e k'a fɔ k'i ye muso fɛ a b'a fɔ k'a ye wa fɔlɔ sini kɛnɛ i bɔ a wele ka papiye d'i ma ko furu salen a salen kun jɔna muso dɔ yɛrɛ muso dɔ bɔ i la gɔni nɔ i mansa bɔ i la i fɛ ko i kɛ tɛ kɛ yaro tiɲɛ kisɛ kelen t'a dɔn a y'a kɛ fɔ mɔgɔ caman ma bi k'a tɛ kɛ yaro ayiwa ala le y'o bɛɛ ɲalo ye olu bɛ sɛnɛ kɛ i to fanga la ka balo ɲini kala don so kɔnɔ dun ka fa bɛ yen cɛkɔrɔba i bɛ balo datu ni sumaramugu la mɛ najini y'an bɛɛ barika ban bi najini bɛ dilan min jɔn y'a dilan yɔrɔ lɔ produit min bɛ k'a la jɔn b'a lɔ bon ni e bɛ balo min kan ka dun
an ba ni susu bolola susuli ma k'a bɛɛ ɲɔ mansin ni furudimibagatɔ cayalen min mɔgɔ mansin tɛ yan an muso yɛrɛ defo ba de b'an na parce que an y'an lɔgɔrɔ jɛ i ni min kɛ ka n'i y'o jɛ i bɛ kɛ sugu wɛrɛ de kɛ o k'an yɛrɛ bɛ mɔ wagati min na o y'a sɔrɔ an mɔmuso bɛ datu dilan ka sumara dilan nasɔngɔ ko tɛ yen mais fɔlɔ sɔmina bɛ mɔni kɛ ka na bajɛgɛ to an mɔkɛ bɛɛ ɲɔ bɛɲɛwari fa ta ka di i ma o bɛɛ tiɲɛlen bi ko nafolo nafolo ko na ko bɛɛ kabi maliwari yɛlɛma la bɛɛ tiɲɛlen ko fɔlɔ maliwari ko tele la dɔrɔmɛ 2 kun bɛ nasɔngɔ sɔrɔ galamalen bɛ bila datu kan dɔrɔmɛ 1 sumara dɔrɔmɛ 1 i b'a tobi jɛgɛ naji la hali najini ko kuma tɛ yen an ye yɔrɔ jɔnna bi an fanga banni hali kɛ minɛ k'i bolo ko a kɛ kɛnde ko lɛ ni najini digilen muso la an kɔnɔ kolen a fanga jɔ an na ni m'a fɔ a ɲɔni ka bi ka k'i sɛgɛnni i n'a fɔ ko bi n ta bi ta ma sɔrɔ tɔ t'an na k'a sɔrɔ an yɛrɛ le bolo a tobila dɛ najini fanga kɛ bɔ an ka segin kɔrɔlen kan mɔgɔkɔrɔba y'i ka datu ni sumara dilan k'a d'a ma an ka da an kɛ i ma o ye si sɔrɔ wɔrɔ den barikama wolo bɛ sɔrɔ kɔnɔ an ka kɛ ya tɔɔrɔya kun ka ya fɛn bɛɛ kun k'an sigi den tɔnɔ ma e bɛ ne deri nasɔngɔ dɔ la sa min sini tagalen kɔfɛ ɲɛfɛ ni nana dɛsɛ lɛbu bɛ bange o ni e ye ne deri 1000 na bi sini gɛlɛya ka na ne yɛrɛ 200 di ne ma mɔgɔ tɛna lɛbu tɛ bangeya muso o muso ni se k'o kun i se ka furu tɔɔrɔya kun o n'an bila jɛnɛya ni kolangolonkɛrɔ o degun n'an kan bi ne kɔni bɛ min sɔrɔ k'a fɔ o wele bi furu bɛɛ bɛ nafolo ko nata de kan cɛ fara muso kan ni muso ma nata cɛ la nafolo la cɛ yɛrɛ bɛ nata muso somɔgɔw la nafolo la ayiwa n'o o furu kɛra sa n'o nata ma fa n'o ma fa gɛlɛya bɛ na dɛ problème bɛ na dɛ o de problème majeur bɛ yen nɔ cɛw tɛ u jɔyɔrɔ la bilen parce que cɛw fugariya nana anw na sago t'an na muso ka d'an ye donc finalement du gestion a t'i bolo bilen a bɛ muso de bolo parce que i fugariyara i natalen don i bɛ siran muso kana bɔ donc i bɛ to muso ka domination de kɔnɔ o de gɛlɛyaba bɛ bi manque de communication fɛnɛ caman bɛ furu kɔnɔ bi i bɛ cɛ min ni muso min sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ kuma ɲɔgɔn ye a ka dɔgɔn dɛ bisigi de ka ca furu kɔnɔ bi Bako sisan an kɔni an bɛ ka se jamukan kuncɛyɔrɔ la sujet laban min bɛ n'a kɛlen don ka bɛɛ kamana gan bi parce que hali mina waati min na n kɛlen k'a publier n ko n bɛ ka na n ye a ye extérieur la mɔgɔw jolibakaw ka ca kɔfɛ ja Espagne ninnu ni Faransi ninnu ni fɛnw na mɔgɔ caman y'a plaigner ko kunun k'olu kun ti fɛn dɔ dɔn Manden n'o ye denmisɛnninw ka minfɛnjuguw ye dɔrɔguw ni gulɔw k'u kun t'a dɔn Manden k'o kun ye malola ko ye ko nka sisan ko dɔrɔgu ko kelen no tiɲɛniba fléau min don bi k'a kelen no tiɲɛniba ye k'a sababu kɛ damafiyɛkow ye k'o de nana n'a ye Manden ko fɔlɔ an bɛ maloya k'olu kɛ mais sisan k'a hali an tɛ maloya la bilen n'i yɛrɛ t'a kɛ bi u b'a fɔ k'i ye gawa ye mun nana ni a ye anw fɛ Manden ne bɛ fɛn dɔ f'e ɲɛna o ne ye butigi dayɛlɛ ko i bɛ butigi dayɛlɛ ko mɔgɔw ka taa sanni de kɛ o ɔ mais n'i ye butigi dayɛlɛ ni mɔgɔ ma taa sanni kɛ i bɛ mun kɛ i b'a dɔn tuguni maraw de tiɲɛna du kɔnɔ bi i bɛ dutigi yɛrɛ a denkɛ bi fa yɛrɛ b'a kalama i bɛ mun fɔ i mɛna kuma ba yɛrɛ b'a fɔ ko ni ɲɔgɔn bɛɛ bɛ dɛ ba b'o f'i ɲɛna visa k'a ɲɔgɔn bɛɛ bɛ dɛ k'i mini ta tiɲɛlen na fili k'i tɛ mɔgɔ ta bɛrɛman sɔrɔ ale min kan k'e dɛmɛ a kɛ jɛ k'a den mara ni tabiya caman caman de tiɲɛli kɛla ala bɛ ka bɔ ni furuko min ye furu yɛrɛ sigira fɛn kelen pe min kan o ye danaya de ye o ni danaya tɛ cɛ ni muso tɛ mun bɛ yen e ma da muso min na o bɛ den barikama wele ya bon siga do bisigi banda tɛ ni siri mɛ mɔgɔ si tɛ farikolo sɔrɔ k'i to a kan ni y'a siɲa fɔlɔ de maninka ko ten ko siɲa kelen tɛ togo t'i la Manden bolo min kan taga bolo yɛlɛmali ma nɔgɔn parce que fɔlɔ un exemple fɔlɔ e tun bɛ bɔ muso kɔ k'a furu a bɛ ko non karisa ka ye baro sɔrɔ a tɛ Manden yan mais bi e minɛ wa min den kɔ bi ɲininka ale fɔlɔ jɔn bɛ k'a mun baara la bon depuis nata mana fɔlɔ i tun bɛ furu kɛ k'a ban yan ko 100 i ta ye furu dɔ mais bi a minɛ gɛrɛndɛ e yɛrɛ muso somɔgɔ i b'a ko y'a minɛ cɛ kana ko furu ma s'o ma
bi denba ni den mansa ile den nu kokoro o furu tɛ se ka sabati o bon o furu den firiw de b'an bolo bi ba ma ɲa fa ma den ka tiɲɛ o e n'i kɛ degun papu tagatɔ Bamakɔ ko papu ala kɛ seni ɲuman na olu moto bɛ papu tan a tɛ se dusukasi den tɛ kɛ foyi dusukasi kɔ tɔɔrɔ den tɛ kɛ foyi tɔɔrɔya kɔ sinon ni muso y'a cɛma kɔnɔ o kuma man ca yɛrɛ den dɔ de bɛ d'i ma diɲɛ bɛ sigi ko ni karisa ma na o tɛ ɲɛnabɔ wa ni muso y'a cɛ lamɛn pareil o den de bɛ d'i ma fɛn damadɔ misaliw de tun bɛ Manden yan n'i tagara Geseda yɔrɔ n b'o misali ni surumani den ma e bɛ taa Geseda n'a lajɛ o a bɛ mun kɛ mais a bɛ ka baara kɛ baara in bɛɛ de tun bɛ kuma n'a ye Geseda la a bɛ kini bolo biɲɛ in fili o tagatɔ b'a ko dɔ bɛ dɔ dɔn n'a ye namankurun fili o b'a ko dɔ t'o dɔn a bɛ nin fili o b'a ko dɔ bɛ dɔ dɔn nin b'a ko dɔ t'o dɔn o mina k'a bɛ yirini sama o samakan de kan gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ tila ka biɲɛ kelen fili o b'a ko dɔ jigin tuma a bɛ dɔ nin fana sama o b'a ko o ye dɔ yɛlɛn tuma ko e min jigintɔ e ka min yɛlɛntɔ dɛmɛ min fana yɛlɛntɔ ka min jigintɔ dɛmɛ n'o kɛra fini mugu bɛɛ da o le bɛn tun ye Manden c'était le rassemblement qui faisait le Manden mais o bɛ min bi duw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ balimaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ sinjiw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ kabilaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o denw bɛ taga cogo di mara bɛ min o mara bɛ taga min Manden yan fɔlɔ ni tun tagala tunga na i bɛ taa tilema mun bɛ k'i kunfɛ n'i nana i ye min sɔrɔ tilema fɛ i bɛna dantigɛ dutigi ye ɔ mais bi e den bɔ a kana fɔ k'a k'i dantigɛ ye k'a ba b'a fɔ k'a ma wari ɲini kama wa n'i ma dan ye min wari ko kɔfɛ i b'o sɔrɔ i ɲɛ la o i bɛ ɲa wa muso tɛ ko dɔ min na kɔntɛ muso n'a kɛlasigi tɔɔrɔ yɔrɔ min na hali n'i ma den wolo walahi denko mako tɛ sa kɔntɛ muso ka taa mori baara la ko n kɛ baara ka di i ma ɲi sinon muso tɛ baara kɛ la non muso ka saraka fɔlɔ a yɛrɛ ye muso ka mori a yɛrɛ ye muso ka soma a yɛrɛ ye fɔlɔ ni muso bɛ Manden olu tun b'u den bila ko n den taga n don i fa kɔ ani bi cɛ n'a sɔrɔ n ye nin kɛ i ka to a la e bɛ taga kana foyi tɛ yen mais bi Manden kunna ko o muso joli bɛ yen olu bɛ se ka ɲa wa bon mara in tiɲɛyɔrɔ de ye nin ye bɛɛ ko ko ne fa tɛ lamɛn ba tɛ lamɛn bɛɛ ko ko n ta bɛ jɔ na e ye muso furu a k'e dɛmɛ ka du de jɔ mais ni e ye muso furu o fur et à mesure den bɛ ka taga yɔrɔ dɔ la muso yɛrɛ bɛ nata den na k'e bila n'e ma farati yɛrɛ e sigilen ɲɛna dumuni bɛ taga sigi e denw kɔrɔ e de bɛ gɛrɛ denw na kana tɛmɛ k'o la a bɛɛ tɛ nata ko in de ye wa sinon furu kuma man ca koyi kanu yɛrɛ kuma man ca koyi n ka alimami bila kun bɛɛ ɲɛfɛ misiri la ko bɛɛ k'i ta sɔrɔ a fɔ n'o tɛ bɛɛ mi ta fɔ seli bɛ kɛ le n ko an ka kun ɲɔgɔn kɔfɛ fɔlɔ maninka le tun kun ni ɲɔgɔn kɔfɛ mais maninka n'o le bila dɔlɔ min bɛ caya jagoya parce que lukɔnɔla man ɲi souci dɔw yɛrɛ b'a ko n'i y'a ta ko fɛn tiɲɛ tɛ dɛ dɔ wɛrɛ tɛ min kan so kɔnɔ n'a yɛrɛ i bɛ faga a bɛɛ tɛ dɔlɔ la min dɔlɔ bɛɛ min tɛ dɔlɔ di yan yɛrɛ dɛ degun muso ko degun banda diyarɔ muso ko banda kɛ jugu n'a bɛɛ dɛ ne kunkolo ye dimi y'o lɔn i ɲa minɛ dimi y'o lɔn mais n ko muso ko banda daminɛna mɔgɔ sen tɛ ka kɔnɔ k'a yɛrɛ i fadi fɛ banda min yɛlɛn'i fɛ ani min jiginna jɔn ka jugu min yɛlɛnna o de man jugu bon o le degun banda o filew le bɛɛ kan bi kɛsi i lafiyalen t'i bara i lafiyalen tɛ lu kɔnɔ i lafiyalen tɛ kabila kɔnɔ wa i mini farati muso kelen o b'i di fadima in ma i b'i k'i sago de caman ka taga yɔrɔ ɲini bi foyi yɛrɛ tɛ gɛrɛndɛ ne don furu sopasima man ɲi a kɛyɔrɔw man ɲi u nana kun min kama u m'a dɔn wa den minnu dir'i ma foyi tɛ kɛ ni dusukasi den tɛ e bɛ lafiya o dɔrɔgu talaw de cayara o kɔntɛ walahi lanbe den tɛ sɔn dɔrɔgu la walahi hali sini Manden yan mɔgɔ ye i t'u ye i t'a ye ko si la parce que o b'i miiri n fa lanbe ma n bɔra du min kɔnɔ n bɔra kabila min na ɔ mais n'e tagara fɛn furu min t'o rasi ye min t'o kabila ye min t'o fɛ olu ka k'i dɛmɛ k'a ɲɛ a b'a dɛmɛ ka tiɲɛ de tiganinkurun bɛ lalo ma a tɛ dɛmɛ o lɔ dɛ bon fɔlɔmɔgɔ tun bɛ ko kɛ k'i sigi le k'an ka tɔnɔ ma kɔnɔ mais bi ne ko ko n ta kɛ fɔ n k'a ye n tɛgɛ e ni ne bɛ kaɲa e ni ne bɛ kaɲa wa bon o le ye degun de ye ka Manden yan ko si tɛ ka k'a ɲɛ ma sinon fɔlɔ i tun bɛ maninka muso ye n'a y'i kali ye ko nin a b'a kɛ wa a tun b'i kala den i waatɔ kɛlasigi la ne na min kɛ sinon ko denmusonin tolo la a bari ɔ mais bi o furu ye min muso jɔn k'a ta bilasira bi min bɛna wuli dɔrɔn nin kɛ na so lɔ a bâtiment kɔnɔ an k'an ta d'o ma sɛgɛbagatɔ ta tɛ musokɔrɔ Manden yan dɛ musalaka t'a rɔ dɛ i mɛnɛ furu kɛ bi furu nin kɛli ma nata dɔ jigiya kama ni kɛnɛ ma ye bolo i dɔgɔnin dɔ Espagne walima i balima dɔw kɔ kan jigiya bɛ ɲini o le fɛ kɔntɛ a mɛnɛ de i kelen ma walahi i bɛ sa kɛ kɔnɔ ara i ta i da d'i ma ɔ bɔn fɔlɔ maninka lɔn tɛrɛn tagabolo min o tɛ o maninka tun b'a den d'i ma an kɛ kelen ni furu le bɛ lu kɛ lu kan
mɛ bi o banni nin fɛ yan an hinɛ tɛ ɲɔgɔn na tugun an tɛ ɲɔgɔn hinɛ minɛ la wa bɛɛ kɛ wusa ɲɔgɔn dɛmɛ o le ye dari yan sin'o tɛ fɛ la ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ ne fɛ yan dɛ o fɔ file rɔ ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ ne fɛ yan wa min yɛrɛ minɛ seba sɔrɔ aw kɔnɔ k'ale kelen kɛri ni bɛɛ o b'o tɛ diɲɛ tɛ ala kɛ garisɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma dɔrɔn kunnadiya tɛgɛlen ma guwa dɛ k'e kɛ i ko i kɛ san ala ma garisɛgɛ di ma maninkala a bɛ fɔ k'i ye fugari bon an y'o le tele la bi ka foli d'aw yɛrɛ ma a ye nali diyala an ye a bɛnna ma mɛ i bɛ jija nin kana k'a labanni maninka ko ten siɲɛ kelen tɛ togo to dɛ i bɛ foli lase batuli ma diɲɛ tɛ kɛ hari bɛɛ i yɛrɛ ye o n ko mɔgɔninfin avion i man kan i kɔle o batuli ne i kɔni m'a ye ban mɛ an hakili y'a la wa an jigi y'a kan a bɛ se ka kɛ la sa ma tan an hakili batuli kan an jigi y'a kan presse kɔni gualɔ n'o tɛ so min na ko yɔrɔ bɛɛ bilen ni guako kuma tɛ yen a kɔni b'a fɔ batuli ye manden fɛnɛ mako a la manden y'a fɛ an kɛ ja an kɛ ko kɛ lale karisa la an tɛgɛla dɔ k'o le donna i tɛ o sinon ko t'i ni mɔgɔ min ta i tɛ la ɲɔgɔn na i tɛ tɛgɛ ɲɔgɔn na ala sɔgɔ i sago an kɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma siɲɛ caman an kɛ ja an kɛ nin kɛ o kumana an ye min sɔrɔ ka di aw ma manden kan manden tagabolo kan a ka ja mali yɛrɛ kan o ye nin ye an b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma